ni mo ma sura chama zigi me ka nyamada ka nyeshin jabaranu mo wala safa mo yabe se sura fe Sherifla TV bonanga kuna foni na mimbi wala like au ye mali kunga ani jien fa wora kunga ama fo ngoni ap masele bakuruba kuna foni kele mbeude do Mali ministre nyama général de division Abdoulaye Mayiga ye kene bado nu do mimetalike chake nyonya jidili kunga furuba chawuni kenyere ye chawuni nyonje kabeni ndene abrili kalot litani zabanye kuna foni na kumabayi ninde farabige minga kuna foni tawla kalase au mo soni au dangana Atelier national de validation des documents standards du partenariat public-privé. Oye, chake nyonya jidiliye. Anga jamana furuba chawuni, kenyere ye chawuni nyonje. O bara udenu dona kabeni ndene. Abril galot l'État ani sabaye Centre international de conférence de Bamako CIC Bela mi demvaya kumbe mali ministre nyama général de division Abdoulaye Mayiga Bulu. Anga maminunye abara shireya oye Abdul Karim Sakona kajatala samatara uri anga nyama doka soro lefe ni hakilna yemina abora anga jamana nyama yoro kerengara nyama jamana gouvernement ka chakeda no primature abe hakilna min kofo oye share mi tara jamana nyama ofe samba fla anita ani woro no kera December kalot lebi sabai la nyine membe ola ode ka fo bara nyonga be sega sabati chugo mana jamana furuba chake daw ani kenyere yew ni nyonche o ka ke shara menen kona na mini abela kudon u bela jelinfe ni na asra frebe jeya bela jelenye u komi ma partenariat public privé ni kene sigi kunde ka fo o shara kisa mitara hakla o ka sega jagabo abeseka lawala chugo mana jamana furuba chake daw ani kenyere yew ni nyonche ka boni sebenye bela jelen kanka iyere yemin kona na kenyere ye ani furuba chake daw beseka utega de nyongo masra minuka ukajeya bela jelenye asharao abela jelen kaseka lakudon kle duru kona na o chake daw chama de nyama obna barake nyongo fe ka hakla oni feraw yira nyongona ninga boni gafeye mi ni bebta barake ni oye kenyere ye ani furuba chake daw ni nyongo buru di nyongo masra fe développement et moué infrastructure saraw ni hôpitaux ni école et du fait de la bena iba e ala bena ni la bogo di nyongo ma gouvernement allé ni privé nere ke réunion chifina ka okanyama way donc nyame bi kibe seraba ok ibe wuleli ke ka nyishi munu me baraku ray donc ni mun karabi Mali a décidé de ka fo ka bena ka infrastructure développer ko sebe mais ka privé impliqué là on ne sait que tant que document marqué parce que document mieux on sait qu'à me protéger et secteur privé on veut protéger état fait rassurer parce qu'elle est de warbo elle est de c'est bon dit et puis qu'à exonération dit donc ni un document dans la place 5 ans à bien rassurer donc on a fait un document standard donc et par exemple moi à la ben on veut faire ma communauté privé ou le fait qu'à mission moi qu'à privé aller ni état ka représentant mounuma ke pour accompagner ka se ka conseil douma pour ko kana se ka fli ou ka chola et puis ka nyefo mo nyena libe saka ta PPP là mouni ba to il se ka na fa du sera là et ni oui se ka financement sur le comme parce que tu sais ka infrastructure ke d'avant ni saka komake donc ni vraiment ni so jalo na ko sebe ala ka ke ko ala ka ke ratanye et puis amet do ke bekadala parce que bi depuis dans 2016 loi votera mais maintenant document là ben 10 ans après donc ça veut dire que vraiment bara de créer mo en gouvernement fola ni walina bela jelenda volendo malika développement de kama ni ala sonama fleka sira montane malika développer inchallah secteur privé fadabe sembe pour que kanani investisseur ou investissement que malla pour que on avance merci beaucoup ni bara ko fole mi kelifre na abara nun dona ni anyama ya kuma anga jamana premier ministre ya bolo abaro be ketle duru konana École Santé Plus sambe kalanzo do kene ya kunda minga serekulu tani worona bora kabeni sibiri avril kalot leta ani kele ye serekulu tani worona yi lokolide kemenani ani kele nyona de kakala kunjera ninga laba ku kakala kunje gafe di umo serekulu tani worona yi musobami ndoko dangumbela oye madame Diko Fatoumata Saleh Mayiga ye ale defena kunye a demba ye ko ingera kala bangura ka fe foire d'exposition de Bamako fe bakila amalo ya ka fo mabachama kata se lokoliso ere jenyon ani demanza
lokɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka maa min bɛ a lase an ma Sadio Sidibe. École Santé Plus a kɛra sanbala ɲɔgɔn ye bi Mali jamana kɔnɔ sabula fɛn fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya bunankun kan bi a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin kalansoba in na yen nɔ k'a daminɛ duguma kalanso la fo sanfɛ kalanso la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɛnɛya bunankun kan u ka ekɔlidenw ka boliko 16nan o de ɲɛnajɛ kun bɛ yen nɔ sibiri don n'a kɛra febac la ɲɛnajɛ in kɔnɔna na maaba caman kun b'a kɛnɛ kan ekɔliden faw fo ka taa se ekɔlisow yɛrɛ cakɛɲɔgɔn dɔw ma fɛn bɛ tali kɛ ekɔliden minnu fana bɔra u ye maa min kɛ u ka kumalasela ye a nisɔndiyalenba a ye foli kɛ k'a ɲɛsin École Santé Plus ɲɛmaaso ma ko k'a sabu kɛ dɔnniya min sɔrɔla ani sɛbɛn min bɛ kɛ a kɔnɔna na u y'u ka nisɔndiya jira hukumu kɔnɔna na ka foli tanu kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka welewelema da kɛ k'a ɲɛsin a yɛrɛ ekɔliden ɲɔgɔn minnu garijɛgɛ kɛra diplôme na k'a fɔ u bɛna baaraw de daminɛ u k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya bunankun kan ani baara fosi tɛ kelen ye. An bɛna fara dɔgɔtɔrɔw kan dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara la jamanadenw ye dɔgɔtɔrɔya ma nɔgɔn a bɛ fɛn caman laɲini adamaden na dusufaga muɲu hakili ɲuman ka se ka banabaatɔ bɛrɛbɛrɛ an ka baara ye banabaatɔ bɛrɛbɛrɛli de an b'a dɔn bi an bɛ min ye an ka stagiw kɔnɔna na an bɛ fɛn caman ye an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn jogo caman bɛ mɔgɔw la an ka fɛn caman bila an k'a dɔn an ma blusi jɛman don dɔwɛrɛ kama ni banabaatɔw ka lafiya tɛ. Ni édition ni y'a taku 16nan ye a denbaya dira maa min ma o y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli tanu kɛ k'a ɲɛsin Santé Plus ekɔliso ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma u ye danaya min ta ka a ɲɛsin ale ma k'ale ka denbaya ye ko a bonyana ma ni ka tila k'a ɲini ekɔlidenw minnu garijɛgɛ donna diplôme in na sisan u ka dɔn k'a fɔ ko baara waati de daminɛna u ye san damadama kalan min kɛ u ka dɔn k'a fɔ ko o de nafa sɔrɔtɔ filɛ nin. N bɛ min fɔ denmisɛnninw ninnu ye dɔgɔtɔrɔya ni baara tɔw tɛ kelen ye dɔgɔtɔrɔya f'i ka muɲu dɔgɔtɔrɔya f'i ka sabali et puis yanni ka kɛ docteur ye a mana kɛ fɛn o fɛn infirmier sage-femme médecin f'i ka kanu de k'a fɔ ko nin baara ka di ne ye ne bɛ don a la n tɛ don a la fɛn wɛrɛ kama dɛ n tɛ don a la ko karisa ye sage-femme ye n tɛ don a la ko karisa ye infirmier ye parce que a ye nin sɔrɔ diɲɛ la n bɛ don a la de parce que a ka di ne ye ni n donna a la fana i b'i jija k'a kɛ ko ɲuman kɛ i b'a kɛ k'a sɔrɔ ne tɛ fɛn wɛrɛ ɲini n b'a kɛ parce que n tɛ fɛn wɛrɛ ɲini n b'a kɛ de pour que hadamadenw minnu bɛna anw lajɛ waati min ka gɛlɛn ma n'a bɛɛ ye an ka se ka fɛn k'u ye min b'u dusu sumaya. Ekɔliden maa minnu garijɛgɛ donna diplôme in na o de bɛ tali kɛ maa 400 ani maa 1 u bɛɛ y'u ka nisɔndiya jira sabula denbaw fo ka taa se denfaw ma maa caman bɔra ka na u denw n'u dɔgɔninw lajɛ ni ka tila ka dugawu k'u ye cogo min na fɛn bɛ tali kɛ ekɔlisow yɛrɛ ɲɛmaaba ma ale y'a jira k'a fɔ ko san o san École Santé Plus dɔ de bɛ fara ka yanga kan sabula kalan bunakun ka bibi na Mali jamana kɔnɔ École Santé Plus ye a jɔyɔrɔ yira. Ekɔliden minnu tilala kalan na année scolaire san tɛmɛnen kalan na n'u ye diplôme sɔrɔ an b'olu ka bɔli ɲɛnajɛ kɛnɛ de kan bi o ye ekɔliso in yɛrɛ ka mɔgɔ kulu 16nan bɔli ye awɔ an b'o kɛnɛ de kan bi mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 1 o mɔgɔ 401 olu ye diplôme sɔrɔ mais u mɔgɔ 600 ani 4 de kun y'a ɲini donc a bɛ fɔ min ma taux de réussite 66 ani buruburu 39 an b'a ɲini u fɛ u k'u jija diplôme sɔrɔli ye tiɲɛ ye mais baara kɔni ye baara de ka gɛlɛn donc an b'a ɲini u fɛ u k'u jija. École Santé Plus kabini a dayɛlɛn don fo bi maa hakɛ min y'a ka kalan kɛ ani ye maa min formé a bɛ taa maa 30 kunkan fɛn na Mali kɔnɔ bibi na kɛnɛyaso fɛn fɛn bɛ yen nɔ École Santé Plus ka maa 1000 bɛɛ lajɛlen na a jirala k'a fɔ fana ko san o san ɲɔgɔndanw sen fɛ i b'a ye k'a fɔ École Santé Plus a ka maaw bɛ ye a meilleurs fana la. Mali silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaayaso kɛmɛ ka dɔndakawuriya kɛnɛ dɔ n'u don ka ɲɛsin marabolo Mali silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmaayasow ma sɛnɛ kɛcogo ɲuman kunga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ADN Mali taamadenw bisimilala motikaw fɛ ka bɛn ni dimanche
avril kalo tleta ani tla ni ku ka donda ka wuriya kenen nudo centre alliance franco malienne gangal kaufi moti marabulu nyama nonabla moti sigida nyama nonabla dina nyama uladala nyama ubela jele nyonzoro ko ndala angata made munumbu nofe dramana male ani akakuna fone nyina Amadou Kamara ukasoro lefle Sikaso Kuchala Buguni Sigu olu bela jele teminen ko nyaye mopti ka beni mopti islamia demento ansaru u ka section baka formation ba kene sigili ni a hakilna nyman bora aden malila ka nyeshi tonde bela jelema nabi talike seneku binakuka ne wulika jon kone la kogole mun sigira senfe ansar din national fe o baro bi saka ke kanye chugo jume wulika jon yere bi ode kan ko sebe donc wulika jon konona na anya ye mogo la beneno ka la kogolin soro la kogolin me ke sababu ye ka furu nyuman soro yere ka sumansi nyuman soro yere ka se ka nogo nyuman soro yere nogo min te banake nogo min ni produit manche ala o mogo ya kono fonu me mogo la beneno ka makono o wulika jom bisena mopti de tangera vraiment fayemi ya ansa sabla ga daga mopti gouverneur ka tase afama bona au préfet mairie ulushimatoko et al duguma baw no la de la femme fana no dugutugu na ato fana olu bela jelene en compagnie barem sanye mopti chugum wala mba ye ka fo mopti coordination vraiment kala labin anyana bulu sabla ka section shegi ka fara ko delego kan bela jelen sera ka bo ka se kenen kaya wado fo ko yani ka mo dege jega dunina dege jega minella wodi kera formation tonay wala bela beneno ka se ka akume asababu ma yɛrɛ Cheikh Ousmane Madani Adra an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn délégués ni maaba minnu ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ in kɛnɛ kan ka bɔ Mopti fantan naani bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira ka bɛn ni nin dɔnni kawɛrɛli kɛnɛ sigili ye parce que n'a hakili mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin salle kɔnɔ yan a bɛɛ ye sɛnɛkɛla de ye o de y'o sɛ mais gɛlɛya mun tun b'u kan u ka sɛnɛ na u ka sigidaw la anu nale u min mɛn a caman y'a dɔn k'a fɔ ko u ka sɛgɛn sanjikɔrɔ wasigi ni an ye dugukoloko kɛlɛ la dugukolo ka dɔgɔ i ma k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ min sɛnɛ a t'i balo ni samiyɛ sera i bɛ musaka min don sɛnɛ na i tɛ se k'o bɔ a la e ɲɛ b'a la mɔgɔ wɛrɛw sɛnɛkɛla wɛrɛw bɛ ka maa wɛrɛw de balo mais e tɛ se k'ale yɛrɛ balo ko dɔw bɛ yen e tɛ min kalama bon an bɔra o de kalama sisan k'a dɔn ko dugukolo fɛɛrɛ ko tɛ baara ɲɛdɔn ani i bɛ se min na k'o kɛ i wasalen barisa formation y'a yira an na k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ mago bɛ min na dugukolo yɛrɛ la fɔlɔ an kun t'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. b'a fɔ an karamɔgɔkɛ n'o ye an ka président ye n'o a Cheikh Ousmane Madani Haidara ye n'a bɛ ka an ka opposition islamique kɛ ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ ne ka poste ye assainissement de l'environnement o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka baara dɔ tun bɛ ka parce que baara foyi t'an na ni sɛnɛ tɛ a ye fɛn fɔlɔ min ala dugukolo kan o ye diinɛ baara ani sɛnɛ de an b'o dɔn an b'o de kan hali bi diinɛ sigi ni tigi b'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ni kiti sɛnɛ kɛ ni bɛ se ka tiɲɛ fɔ walima ni bɛ se ka sutura fana a tɛ yen. nana nin tile fila formation min kɛ an kunna tiɲɛ fɔli yɛrɛ la yanni an ye nafa sɔrɔ formation in na nafaba sɔrɔla la ka d'a kan an yɛrɛ tun b'a ye de mɔgɔw bɛ kɛnɛbaw de sugandi k'a kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye ka formation in kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ ko sɛnɛ mago tɛ kɛnɛba la sɛnɛ mago tɛ sɛgɛn dansago na k'a sɔrɔ tɔnɔba tɛ min na ka d'a kan n'i ye yɔrɔ hakɛnin dɔ sɔrɔ dɔrɔn o bɛ se k'i bɔ n'i sera dugukolo baarako ɲuman na a bɛ se k'i bɔ ka se ka dun ka fa sɔrɔ i yɛrɛ fɛ sokɔnɔna na ka se ka nafa fana sɔrɔ ka bila i kunna fana an y'o o nafa sɔrɔ formation in na an kɔni bɛ dugawu kɛ min yɛrɛ formation in sindi ka se k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma n'o ye an karamɔgɔ a Cheikh Ousmane Madani Haidara ye belebeleba de b'a ye sababu ɲuman ŋaniya ɲuman denfa ɲuman dante a foli la Mopti a dante a foli la Afrique dante a foli la diɲɛ kɔnɔ. Mopti yɛrɛmarakafo ɲɛma a n'a baba komandanba u ka laseliw senfɛ u ye foli ni barikada ni waleɲumandɔn
ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ma ka bɛn ni hakilina ɲuman in tali ye. Filafilakala in vraiment a diyara n ye a bonyana ma aw ye sama sɔrɔ ka se so n ka foli ɲɛsinnen délégation bɛɛ ma nin waati in bɛnna parce que samiya dɔntɔla de don sɛnɛkɛlaw bɛɛ b'a dɔn samiya dɔntɔla de don donc n'aw nana kalan kɛ ka ɲɛsin sɛnɛ ma ani mɔni ma vraiment a diyara n ye a bonyana ma an b'a ɲini ala fɛ de foro bɛ ka ɲɛ dun ka fa u ka sabati donc o y'an ka laɲini o de ye an sera mɔgɔw ka laɲini ye. baara in laɲini ye jumɛn ye o de ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min b'a to dunkan fa o bɛ se ka sabati cogoya min na an b'a jigiya k'a fɔ aw bɛna taa ka taa fɛɛrɛ minnu waleya aw ka forow kɔnɔ o bɛna kɛ o laɲini sɔrɔli sababu ye o la sa an bɛ dugawu kɛ fana ka d'a kan nin sigi n'a ɲɔgɔnnaw sigiw don minnu ni a ka kan ka caya an bɛ Ansardine fo k'a waleɲuman dɔn k'a féliciter le fait que a ye nin hakilina ɲuman in sɔrɔ ka ɲɛsin a ka tɔndenw ma a yira k'a fɔ kɛnɛ in a kuncɛra nin y'a kuncɛlen ye Mopti gouverneur tɔgɔ la n bɛ kɛnɛ kuncɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw ka bɔ Mopti section 8 kɔnɔ cɛ ani muso denmisɛn ani maaba u bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔna na k'u ka nisɔndiya yira gafe kɛrɛnkɛrɛnni labɛnni ka ɲɛsin nin dɔnnikɛ wɛrɛli ma o dili maaba minnu yira kɛnɛ kɔnɔna na olu kɛra ka dansiri Mopti section ka dɔnnikɛ wɛrɛli kɛnɛ la n'a kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔna na. An bɛ taa kolo wɛrɛkaw fɛ Bani ka wolokansigi Seyida Sherif Ahmed Tijani Haidara kɛmɛ ka taama ɲɛsin Konowari mara caman mɔ ka maaw wele ka taa Ala lasɔrɔ sira ye Ala lasɔrɔ sira min ni o ye silamɛya ye diinɛ ani makari diinɛ sabali ani makari diinɛ ma ladɔnniya k'a fɔ Jara village sirifikɛ n'a taamaɲɔgɔn bisimilala ye ni ka wajuli kɛnɛ belebele ɲɛnamaya ka bɛn ni dimanche avril kalo tile 10 ani laye min zenfɛ maa baden ye silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya ta ka don silamɛya diinɛ na an ka lasigiden Konowɛrɛkaw fɛ Jakarija Danbele a ka sɔrɔlen bɛ lase an ma maa min fɛ Kadija Tarawele don. Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri kɔnɔna na diinɛ min ko bɛn ani kiliyan o carili la diɲɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan a ye wajulu su belebele ɲɛnamaya fédération Jibere kɔnɔna na Jara village o min senfɛ ansaru ni kanubɔ bɔla iko kɔnɔkolo ni ka taa nin wajulu kɛnɛ ba in seereya nin wajulu ba in senfɛ a ye wele da alisilamɛw wɔrɔ ni ka taa bɛn kelenya ko to ɲɔgɔn ta la fo ka taa se fasoden ɲumanya waleyaw ma ni k'a ɲini alisilamɛw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛn sinsinbaga ye i ka sigida la fɛn min ye fédération du Bere tɔnɲɛmaw ye olu kɔni y'u ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye diinɛ laseli la. Nisɔndiya min bɛ anw na bi ni an karamɔgɔ sɔrɔli hakɛ foyi tɛ a la o la n'an ko an b'a fɔ ka se a dan na vraiment a ma nɔgɔn o la an bɛ Ala de fo Ala min sɔnna ka nin belebeleba di anw ma bi nisɔndiya min bɛ anw na bi fédération Bere bɛɛ lajɛlen tiɲɛ na an fari fɔnna an nisɔndiyara an bɛ Ala taala ka diɲɛ. Ala sɔnna tournée na Jara village an tɛ programme na Ala sɔnna san ye Jara espita tiɲɛ su la an karamɔgɔ ye a ɲini an fɛ ko wajibi bɛ kɛ su na Jara ya vraiment a bonyana ma kosɛbɛ mais k'a yira karamɔgɔ n'a ka denbaya la dɔrɔn an ye an ni feere an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma san ani waati bɛɛ karamɔgɔ mako bɛ an na waati jumɛn saga jumɛn vraiment Jara village n'a mara bɛɛ lajɛlen section kɔnɔ an bɛɛ sigin bɛ o de kan an pɛrɛnna waati bɛɛ ka karamɔgɔ jaabi n'a mako b'a ma donc wajibi fɔlɔ dɔrɔn Ala sɔnna an y'a lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ la nin wagati in na su la le wajibi programme ta la à peu près 23h wagati la walima 1h du matin wagati la
ala sɔnna an y'a lase dɔrɔn mɔgɔ bɔla ka na yɔrɔ bɛɛ fa Al-Islamia dunkan layidu wɔɔrɔ bayatul Islamia fo ka taa se a Sidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ka dugawu kan sanuw ma o de ye dansigi ni wajulu suba in na. An bɛ to Jangara village ka sirifikɛ ka dakurunyaw lamɛn kɛnɛ in kɔnɔ. Suite à Rabi Ambado Fer, Jangara village kɔrɔ. Ami lasiri sigira hakilina jigi sigira min ɲinina jam'iyyatu ansar din al-islami fɛ Côte d'Ivoire taama in ka ɲini Seyidi Sharif Ousmane Madane Haidara a fɛ a ka den dɔ di kana taama sira la taama min ye hakilina jigi ye o min ye ɲɔgɔn nasira ye an bɛ o taama in de sira ala sɔnna ka latigɛ kɛ su in na sigi a ka kɛ Jara village la yɔrɔ ɲɔgɔn hakilina jigi ne de ye belebeleba ye ne diinɛ in sira kan alhamdulillah karamɔgɔ ye sira di an ma an filɛ o taama in nɔfɛ an ɲuman donna yan ka sɔrɔ bɛɛ y'u ka baara bila ka an kunbɛn diinɛ tɔgɔ la ala ko tɔgɔ la parce que su in na ma an ka dugu ɲɛmɔgɔw bɛ anw fɛ nin kɛnɛ kan yan an ka imamuw bɛ anw fɛ nin kɛnɛ na yan imam ale de kumana dugu tɔgɔ la ka an bisimila ni diinɛ ka bisimilali ye ni silamɛya ka bisimilali ye ani an ka dugutigi an b'a fɔ ko sara bɛ ala bolo hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a di an ma dugu ala k'a yiriwa dugu ala ka kɔrɔta don a kɔrɔ ala ka jidi don a kɔrɔ n'ala kɛra hɔrɔma ye sɔrɔla muhammadin wa alihi alhamdulillah an ka kiitira nin de la bi su in na sigi a ka kɛ ala ni ce n'o tɛ taama in kɔnɔ bi kun talen don ko k'a kɛ ko ye nka sura an bɛ laseli kɛ Jara SP tuma min sara wulila fiɲɛ bonyana sara kɔrɔ an ye o ta in bila bi yɛrɛ an ka bɔ ɲɔgɔn kan dafinɛ fitinin fila min n'o bɛ nɔgɔya an bolo ka o lase an ye o foli kɛ o dakunya fila lase o la su in na an ko an b'an jija ka na sigi an balimaw ɲɛfɛ yan ni dakunya fila minnu n'o nɔgɔyara an bolo hakilila jigin na o ka se ka lase o de la an balimaw n'o ye Jara village mɔgɔw ye inshallah olu garisigɛra su in na wajibi la. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kan ka ɲimada. Ameriki kɛrɛkɛ kurun kan ka détonateur Mozo ko a j'i bolo yanfa bila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna arabula yanfa dangandaw ka surunya Iran jamana la bawo Iran jamana bɛ se ka détonateur Mozo ko a j'i bolo lakana o tuma man kan Ameriki jamana kɛlɛkɛ kuru ka ye détonateur Mozo fa fɛ ko a b'a fɛ ka détonateur Mozo ko a j'i bolo lakana nin ye Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba Mojtaba Khamenei ka lasigiden ka kuma ye de dugukolo kan n'o ye Abdelmajid Hakima Ilahi ye a ko yala Ameriki jamana kɛlɛkɛkurun bɛ mun na Iran yanfa fɛ arabula jamanaw dangandaw la u ka yen bila Iran jamana kelen bɛ se ka tajidolenkurun dɛmɛ dɔ lakana détonateur Mozo ko a j'i bolo sanfɛ Mojtaba Khamenei ka lasigiden di jamana kɔnɔ Abdelmajid Hakima Ilahi a ko n'a ma ɲɛ ko mankan bɛ senna bi Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ détonateur Mozo fanfɛla kan ka bila Ameriki jamana fɛ Iran jamana fɛ ko ye détonateur Mozo ko a j'i bolo ka dayɛlɛ muɲukumaɲakaw ka kɛ a kan nka bibi in na ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye Iran ni Ameriki cɛ détonateur Mozo ko a j'i bolo tɛ se ka labila wa k'a b'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔn b'a Nations Unies ni setigi jamanaw fɛ maa o maa bɛ yen ni bɛn ni basigi de ka di ye i k'i sen don ko in na yanni Iran diinɛ ɲɛmaa Mojtaba Khamenei ka lasigiden Abdelmajid Hakima Ilahi ka kuma cɛ
Donald Trump Amerika jamana nyama de kunye ajira akala seli dola kafo Amerika jamana kelechew aye jiendi umo Amerika kaka sebuli detora dormoze kwaji buluka ofene dafe Franzika uka jamana nyama koro Charles de Gaulle amodenge no ye Pierre de Gaulle akala seli dola aya jira kafo Amerika jamana be ka yere mango ya jie nyefe ka sabu ke jamana nyama mimbe akuna ye Donald Trump ko Amerika jamana nyama Donald Trump da yele ka tugu abeka nazara la jamana nyama do neni wale kele jefa wale jamana do nyama atetole jamana mo kika fasode unyita ki sigi jamana kuna abido inofe I jamana nyama to ki wuru panyasiri katani ye ko Amerika jamana nyama o ne maoma ni ute haglina kelena ubi ulika joke inofe ko foki ka ko dablade Charles de Gaulle Fransi jamana nyama koro modenge no ye Pierre de Gaulle ye akoni Donald Trump me jando wasadenziki kalata umeno nganga ke no mamuru kalo nata Amerika jamana kono duguma wasablo no ye chambre de représentants aka wasadu la babi dogo yayi bawo Amerika jamana de una kalata ju yala ako Amerika jamana fangadu jamana nyama ubita ubina Amerika jamana pma jamana nyama yala no ye manda ye sanani ndrondo ko tefenye ko novembre kalo wasadenziki kalata memena ke ko Donald Trump na bira kalata la kana balamana wana bira tna se ka sako ke blejien kono Charles de Gaulle modenge Pierre de Gaulle ko abanyine Faransi jamana nyama ufe ukabo autant ton jamana yala ningu nyashi uyeruka lakanamo bawo ko autant kelebulo kwa bilama keme farati ye nazara la bela jelemo ani jien bela jelemo Amerika jamana nyama Donald Trump bedde gumba kono bi sigiga fo desele ka sira soro ani Irama nyama uche Pakistan dugu bala Islamabad CNN jabarani nzo ka pumado Amerika kono ako Donald Trump abilama apumada ka dogo bawo Amerika jamana nyama Donald Trump kumbulo Amerika jamana ta foko ku jamana wale ka foko banangu bawa jigi dambe Amerika jamana surasiyaka ode kumitaka yanga mabe Amerika jamana nyama Donald Trump ve ko fo aka bedo adongo dafe ngani iranje kelelo kelekera kalo kele amaseka irango dabla takera sigiga fo ye iranje mana mason ki da aye sigiga foro iranje mana bana kana momine Donald Trump bulu dugu woro nafa soro sera iranium labara baliyala ka ke mugo juguye iranje mana bana Donald Trump bulu ka detra dormo ze kwaji bulu labla munyugo manyaka ukake akata jidoni nguru mbe ko kuma Amerika jamana nyama Donald Trump adara ko bise ga chaya ni manunu no nga yera kono gwenga undebe adanonde fade bino miseka ye ala politiki binakuka Amerika ani jienyefe amanga seki nyejo olu nyena kabi kuma ko kuma dona taula Donald Trump ka keta ubisonga ke munye katebeni kele Iran jamana fe CNN jabarani zoko Amerika no fene kera ubisonga dofara jieka segeka ubisonga dofara Amerika jamana de fene ka segeka wali kele Amerika jamana nyama Donald Trump ka temeni Iran jamana bundeli kerengere ni nyana Iran jamana ka taji bondo ne kuranzo minombe ikolu bu kono fene kera Iran jamana ni tasara Amerika jamana la naka nafasoro sira ubone ye arabula jamana uno anaka surasi ya daga yoro uni shite nyumanye Amerika jamana nyama Donald Trump mo bawo bebe na arabula jamana buone Iran ve aketo ka Amerika jamana nafasoro sira nyini aye do fara taji songo ka nyenye fe keme sara la shegimbe fara la taji songo ka bargo okera dollar wari keme anina ninye o ni Donald Trump mani jikesa akashinga fote wako kele jora ne kala nyini kunye femino nye kele ino ni Iran jenya la nyini bela jele soro ko te nyuma nya Amerika jamana nyama mo bawo beba donga fo kalo kele ino adama to Iran jamana la okmana kuma shuli do Amerika jamana nyama mo detra dormo ze kwaji bolo be halishini Iran jamana ka boloka jasire kenani tomba Nations Unies ma hagli juru chani ne do mimi delika baraka jasire kenani tomba Nations Unies kono benga mvanga la pasalila ko Alfred Desayas alefene sebeninge kajira kafo
sigikafo ka dɛsɛ ka sira sɔrɔ Ameriki jamana ni Iran cɛ Donald Trump yɛrɛ nɔ don bawo Ameriki jamana ɲɛmaaw ni sigikafo kɛra donfɛn ye u ni maaw cɛ kuma o kuma ka dabɔ a kama bɛncogo kana sɔrɔ a la Ameriki jamana ɲɛmaaw bɛ laɲini bonya n'u ni maa bɛ kuma sigikafo rɔ u ta bɛ ye i ni sanjɛ kuma bɛɛ ka jira i la k'a fɔ olu de ye fangatigi ye wali kelen a bɛɛ ne ka dɔw kan o dugujɛ u bɛ laban k'o ka in da k'o bayɛlɛma ka kɔrɔ wɛrɛ di o ma u ka bɔ bɛ se ka ye min na nka e minnu bɛɛ n'a kan n'u y'a kɔrɔ bayɛlɛma k'a kɛ u sago ye o kuma e minnu tun bɛ sigikafo in na e bɛ sin k'a ye kuma bɛɛ ten k'a fɔ u ka ɲinini ka bon ni e ta ye segin a kɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Maryland Donald Trump ko a ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ chrétienya ɲɛmaaba diɲɛ kɔnɔ Pape Léon 14 nka maa ka nunen ba tɛ han bawo maa do maa min ni ko bɛɛ bɛ a mɔ ne bɛ baara min na bi ni o ye walijugukɛlaw kɛlɛli ye diɲɛ kɔnɔ o t'a hakilina ye Donald Trump a tilalen kɔ kuma na ani kunnafonidilaw cɛ surasiya dagayɔrɔ in na Maryland a labana ka nin yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ ka ni ka Léon 14 sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya tun jaki tɛ jaki ye a ma min ɲɛsin Léon 14 ma a ko yala diinɛ ɲɛma bɛ se ka taa kɛ mugujugu dilabaw lapasaba ye cogo di diɲɛ kɔnɔ ko yala ko chrétienya ɲɛmaaba bɛ se ka taa kɛ Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro min kɛra dɔrɔgu jagola ye o lapasaba ye cogo di a ko yala diinɛ ɲɛma bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ politiki bina k'u ka ale fadenw fa fɛ ni o ye démocratew ka fanga ɲini dɔ ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ ye cogo di a ko ale Donald Trump ti jɛn n'a ye chrétienya ɲɛmaaba dɔ ka Ameriki jamana ɲɛma dɔgɔya ko bawo ale bɛ min na bi Ameriki jamanadenw y'ale sigi Ameriki kunna o de kama wa bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ a ka laɲini ye ka walejugu kɛ dabila diɲɛ kɔnɔ ni ka sɔrɔ yiriwa diɲɛ kɔnɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ sebere avril kalo tile 11 diɲɛ chrétienya ɲɛmaaba Pape Léon 14 Italie dugu bala Rome chrétienya ɲɛmaayaso la a ka bato dɔ senfɛ laseli dɔ a y'a jira k'a fɔ limaniya dɔrɔn de bɛ se ka bi diɲɛ gwɛlɛya wuli a ma da o ma a ko diɲɛ maramansa minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ alaw ye ko fɔ u ka bato u ka nafolo ka ba tɔgɔ bɔ a da Donald Trump de na ne filɛ o ta k'o kɛ a niyɔrɔ kuma ye a ma ladɔnniya k'a fɔ Pape Léon 14 Ameriki jamana den do a bangena Chicago nka kabini san 2025 mɛ kalo la Donald Trump sigi sango Donald Trump ka hakilina dɔw bɛ yen chrétienya ɲɛmaaba t'i yɛrɛ ye minnu nɔ kalata min kun bɛ senna Hongrie jamana kɔnɔ nasaralatɔma Union Européenne ɲɛmaaw dɔngɔ sɔrɔla la bawo ministre ɲɛmaa Victor Orban min kun bɛ banamini ngalama ye nasaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmaaw n'u ka hakilina dangɛnɛmayali cɛ Ukraine ko rɔ Irisila ko rɔ Victor Orban bina wasadensigi kalata in fɛ o bɛ sin k'ale bɔ ministre ɲɛmaaya la fanga sinamatɔ ɲɛmaa Peter Magyar de nana o de y'a to nasaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmaaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya bɛ bi Peter Magyar fanga sinamatɔ Tiza ɲɛmaa jaabi kunfɔlɔw kɛlen ka jira k'a fɔ a ye sebaaya ta ni ministre ɲɛmaa kɔrɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Victor Orban yɛrɛ y'a wele k'a jira la k'a fɔ jɔnwala bira a ye kuma ta k'a fɔ a b'a ɲini Hongrie jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye président ye Tamas Sulyok a ka wala sɛbɛn ka bɔ présidenya la a ko a b'a ɲini ministre ɲɛmaa kɔrɔ Victor Orban fɛ fanga tun b'ale min bolo a kana hakilina foyi ta bilen ministre ɲɛmaaya in nɔ a ka kuma labanw na wa a b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye président ye Tamas Sulyok a ka wala sɛbɛn ka bɔ jamana ɲɛmaaya la ani ma ɲɛmaa kun gɛn ko mɛ ministre ɲɛmaa Victor Orban bolo namugula sugu ye san 16 laban in kɔnɔ u bɛɛ ka fanga bila kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Hongrie sanfɛ kiiribulonba Cour suprême ɲɛmaaba ani Hongrie jabaranizoba ɲɛmaaba ko nin bɛ ka wala sɛbɛn kabini kelen o jamana ɲɛmaa Tamas Sulyok yan'a ka bɔ présidenya la a k'ale wele ka bonyamasegin kɛ ale Peter Magyar ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ni ka ɲini ale fɛ a ka jamana ɲɛmaayaso kura sigi ni o ye gouvernement ye
n'a claro la yɛrɛ ka wala sɛmɛ ka bɔ présidentiya la. Ursula von der Leyen ni o ye nazaralatɔma Union Européenne Commission ɲɛmaamuso ye. Ale nisɔndiyalen ye kuma ta bɔlɔlɔ kan k'a fɔ Hongrie jamana seginnen de ye nin ye nazaralatɔma Union Européenne ka kundilenna minɛnen kan. Hongrie ye nazaralatɔma Union Européenne sugandi wa nazaralatɔma Union Européenne furadama kɛmɛ ka Hongrie jamana sugandi. Ni ye kɔrɔmatigɛli ka ɲɛ nazaralatɔma Union Européenne Commission ɲɛmaamuso fɛ ni o ye Ursula von der Leyen ye ka ɲɛsin Victor Orban mɔ o min kun bɛ banamini a ka hakilina talew ni kɛli cɛ. Nka maaso minnu ye a jira k'a fɔ nazaralatɔma Union Européenne a ma ɲɛmaw bɛ ka kɔrɔtɔ kojugu. U ka nisɔndiya bolodali la ka sabu kɛ nin Peter Magyar kelen in fangasinamatɔ ɲɛma yan'a kun ka fanga sɔrɔ. A fɛnɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ a ti jɛni maramafɛn dili ye Ukraine mo ani Russia cɛ kɛlɛ lɔ. Wa Ukraine ɲamana doni nazaralatɔma Union Européenne kɔnɔ nin fangasinamatɔ ɲɛma kelen de kun bɛ k'a jira k'a fɔ a ni kɛli man kan. O kɔrɔfɔ sɛbɛnna politiko kunnafoni di so fɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ Hongrie jamana kɔnɔ kalata min kɛra fangasinamatɔ ɲɛma Peter Magyar a ye wasaden hakɛ min sɔrɔ 138 bɛɛ don. A bara ta wasaden bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ye 199 ye. Bamanankan kunnafoni bi kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kolofisegini ye bras de fer association an ka bɛn ma yala comité min bɛ Bangoni ni Moribugu 1 olu de ye tɛgɛdi ɲɔgɔn kɛ u ni Union pour le développement sportif du Mali cɛ ka bras de fer yi nzigi senga ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 11 ye madrasa Sade Zewaza du kɛnɛ na ka tɛngu Shirifilala Bangoni Janginɛbugu la. An ka sherifidenw caman kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna association an ka bɛn ma yala conseil d'administration président ba Sirifila Morikɛ Ase Yɛrɛ Badara Aliyu Usmane Haidara Ibrahim Ban ni Baba Keita ka sɔrɔlen don an ka ɲamada. Bras de fer kanubaw u bɔra caman ka kɛ Sirifila ale duba la Bangoni Janginɛbugu la. Bras de fer ɲɛnajɛba min tun sigilen don an ka bɛn ma yala ale comité M Moribugu la ale ni jɛkulu sigilen bɛ Alasa farikolo ɲɛnajɛ u bɛ se ka taa ɲɛ. U y'u bolo di ɲɔgɔn ma farikolo ɲɛnajɛ min n'a ma ka di Mali la bi na n'o ye bras de fer k'o ɲɛnajɛba sigi sen kan. Baaraw daminɛna ni faso ale jɔnjɔnba ye u ni maaba minnu bɛ kɛnɛ kan olu bɛna laseli kɛ. Bras de fer ale ɲɛta u ni denmisɛnninw u bɛ se k'u hakili t'u yɛrɛ la n'u farikolo ɲɛnajɛ ale kɛli la cogo min na. Bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ bras de fer ale ɲɛnajɛw bɛna daminɛ premier tour fo ka taa se quart de finale ma a bɛna kɛ combat ye combat mun n'u bɛna jija mun ye cɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛrɛfɔkanw u ni kulekanw o bɛna kɛnɛ wasa kosɛbɛ. Gɛlɛn mais an ka bɛn ala ka kɛnɛ fɛnɛ o y'a damata kɛnɛ de parce que o kɛnɛ bɛ sigi a bɛ sigi bɛɛ ni gɛlɛya de kama donc o tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye voilà donc ampleur min b'a la o de ye sport in yɛrɛ diya mɔgɔ ye mais kolo ni fasa bon e bɛ ka min supporter a ka ca ala fɛ e bɛ ka supporter fanga de kama o fanga gɛlɛn n'i ma farati a b'i bɔ i tuba donc ala o kama an bɛ sécurité caman bɛ yan nɔ policiers bɛ yan vigiles bɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ mais o t'a bali sensibilisation kan ka kɛ président bɔra k'o fɔ a ka kuma la ko fair play ko baara ka kɛ fair play kɔnɔna la vraiment o de y'a nafa. Demi-finale la ala ka Mamadu u ni Wara Jogini olu kɔni bɛna sebaya ta Kader ale ni Osbi u kan finale la ala ka Mamadu n'ale ye champion du Mali ale ni champion d'Afrique ale bɛna sebaya ta Wara Jogini ale kan. Foli bila kɛnɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ne ka kɛnɛ tigi yɛrɛ fɔ n'o ye Ali Badara Ali Usmane Haidara ye ka nabaga bɛɛ kelen-kelen n'a fɔ baara ni ala k'a taa ɲɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a wasa ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'o kɛ an karamɔgɔ bonya kama sali ala Biana yɛrɛ ye nin kɛnɛ kan an nisɔndiyara kosɛbɛ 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 nin bɛ bɛn ani kelenya ko fɔ ladilikan kelen k'a di bras de fer kɛla bɛɛ ma ka d'a kan ne ye kolotigila ye i b'a ye caman bolo kan bɛ se anw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ na ka sɔrɔ u tɛ baara in dɔn donc o kun kɔnɔ bras de fer ye kunfɛ baara ye u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn yan'u ka don a la sinon a kɛra sababu ka mɔgɔ caman mago sa kulonkɛ la donc an b'a fɔ mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la o kɔfɛ an ka karamɔgɔkɛ Asiri Seydou Madane Haidara an b'a fo nin bɛɛ y'ale de ka hɔrɔma ye anw bɛɛ bɛ ale ka hɔrɔma de la donc ala ka si diya ni kɛnɛya labanko ɲuman di an n'a bɛɛ lajɛlen an n'a ka denbaya bɛɛ. Ni événement na kɔni n t'an chef fɔlɔ ye ka association an ka bɛn ma yala accompagner
donc an b'u sponsoriser wa événement bɛɛ kan avec ni jama min bɛ yan nɔ bi vraiment ni ye kunkɔrɔta an ka société ma donc an ka société tɔgɔ la ne yɛrɛ tɔgɔ la vraiment an bɛ bɛɛ fo parce que an bɛ maya la nin donc ala k'a ko taa ɲɛfɛ ala k'a taa ɲɛfɛ donc ni kana k'a sɛ fɔlɔ ye ni kana k'a sɛ laban fɛnɛ. Association an ka bɛɛ maya la ale président du conseil d'administration o ɲɛmaaba ale kɔni tun wasalen don kɛnɛ kan o ni a bɛna ladilikan di mun ye denmisɛnninw ma. An b'a fɔ ko mati ka dugu an bɛɛ lajɛlen an t'an sɔgɔli ko fɔ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ salamu aleykum wa rahmatulah. An ka bɛn maya la ko min y'a dɔn cogo min na tɔn min ye adamadenya bɛn ani kelenya sabatili ye ka se ka jamana in denw fara ɲɔgɔn kan a kɛ ja ka taa se farafinna bɛɛ ma fo ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Faraɲɔgɔnkan ye kun tɛ foyi ye a kɛra adamadenw tɛ cogo min na ka bɛn maya la parce que adamadenya ɲuman tɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ a ma diinɛ wolo ma siya wolo ma kɛ. O kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ o ye fɛnba ye jamana kɔnɔna la mɔgɔ ko mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛkɛlaw u tɛ se k'olu ba kɛrɛfɛ ka sababuya kɛ aw yɛrɛ ye jama bɔra cogo min na alors ne b'a jira k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ a jɔyɔrɔ bɛ adamadenw farali ɲɔgɔn kan surtout jamana jeunesse ka na se a b'a la ka kɛ kɛcogo minnu na a kɛ bɛn kɔnɔna la ka kɛ kelenya kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma bɔ a la a bɛ comité numéro 1 n b'o fɔ k'a jira k'a fɔ nisɔndiyara ni kɛnɛ in sigili fo ka se n b'a ɲini ala fɛ ni y'a première édition ye comité numéro 1 fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nataw jira an na. Baaraw bɛna kuncɛ ni donbolo ye ala ka Mamadu ale bɛ wuli k'i jɔ ni jɔnjɔn ale ni moto kelen mun dasira ale bɛ ni ɲɛji cɛ ni 40,000 ala ka sawarita yira na. Amina yarabi bamanankan kunnafoni bɛ da nin yɔrɔ in de fɛnɛ na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'ala ka diɲɛ.